بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون والمستمعات ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبل ما أسلمت شمنا مسلمون على قفولنا كهنا كبرك بوما على أن بسبب على أن أوسا دو من نانيو كسنجي كولا على ما دو بجابرة على ما هم بنسوا على كسنجي نفمادي أنا عندي غلطك على الله أنا دلي على رد كتير وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. على دي مسامي بساجي جين جون جغلاتك لي كوفي على بنا ناي على باكا هنا تشري جليا كوفي على دي ka jon ga ko ba bolo na jole menai wa masatan nendo ya rabbi nga wele nga deli yala ka haraka nawi bisa anga wala dabe min gambi ambe sabali de babu kono ani ko gelenta as-sabru wa ihtimalu al-adha ka sabali ka kunyini ka sabali ka alabatu ka sabali ni bashiba nana ka sabali ka alakutai ka toyi ambo de babu kono an ihtimalul adha ko gelentale ini ma besri nyoyala be jugman kila iga jugman ta ka sabala akoro ka jugman kelengo e ka nyuman ka tikiye ka daka ala ko ala kirama suratu muzammil kono ako fasbir sabran jamilan sabali la min cekayin sabali cenyi jumenye mami be kojugu kila ika sabala ka kojugu koro ika sabali ko gelonka mami ye kojugu kila katla ka here kaye mami ye ko jugman taka okun shima ki bla geleya kono alde sababu ke ka inafikiya sawa ka ika bara kinyan sawa mami yo ke iko sabali okoro ikatlantu iki na chenya ni ejuma ka here kai ske mama na ejuma kila ne here kai mama ejuma koronse enye ne enyuma sirata ka segere Allah ta'ala ba otigila ma ka ko nyenye na kungu aba becce ka di edema ayera nyanawo anasa lengo akko ede ka kobina olukungan kofo sabali chenyi akwa makogura suratul hijri kono ako fasfah safha aljamila in rabbaka huwa alkhallaqul alim ipa koju kala ka koju kuna ikai ya fa chugo chenyi na ya fa chugo chenyi bari ma ala masamindo alde dali chama masaye kuma koro alkhallaq be kuma minka masami ma fenkele nda ya chamanda adama den keme ni yu jole ba soro jogo keme de fili koro ni bagan kele o jogo kele ngasa adama den keme jogo keme shini shite kele ba soro dobola jogo jugu dobe dola ba ay nyumando emina ay da odachola ay jugman tigi da ko jugman min dola e kana faroka ko dema o barala parce que na farko khallaq kuma qurayni huwa al-khallaqul alim alde jonda dusukun ba ale de bolo jugo ba ale de bolo wa be jombe kalama febe ma emi na la yeda keke ma kononje ala yeda keke ma jugo nyumanyi ikelen se kasigi wajibi do ni mawde bina sigi ni minum na sigi in konon jugo be je kasigi in jugo be je kasigi ni no lu je da kasigi sa ikal islamiya ka don ikal limaniya ka don ikal mu'miniya ka don fi ka sabali ala yolo da dachugo minga fi ka sabalo de koro parce que ma dar dachugo minga sega bote te bo kam fiu ma
ane mi be bensa sɛgɛn bɛ kunsi e den ma ni ni maa jogojugu bɛn na ni ni jogo ɲumanw bɛn na i ni lafiya kunsi na o bɛɛ ala ka latigɛ dɔ ye sigi nin bɛɛ ye jarabina de ye sigida la ka maa dɔw su ka bila i la u bɛ juguman k'i la jarabina don jarabina jumɛn don suratul ankabuti daminɛna ala fɛ di min a ko bisimilahi rahmani rahim alif lam mim ahsiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون أقول ألف لام ميم الله أعلم بمراده بذلك أحسب الناس يلا ما يا بسكيا وإيكودو ما نفرق ما يبولا ما نفرق ما يدري ما دوي منه يلا ما يا بسكيا وكوتو درون وكرافو دبرلا أو نيمومنوني أو نسلاموي إكاتوتي كادو مسيرو كسلي وهم لا يفتنون كسرالة أجر بنبلا كايكا على جنيه كسلامي يتني نيك مؤمني يتني كويلا أو كونو نو باو كونو كاكو أو كونو أو مؤمنون kuma n'ala bɛ kuma a bɛ kuma muminun de fɛ n'a b'a ka kumaw sarabaw ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhan nasu bɛ fɔ mɛnɛ ni ya ayyuhan nasu fɔra o bɛ mɔgɔw hakili lajigin ala bolo a ye baara minnu k'u ye a ko ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban ya ayyuhan nasu in kuntum fi raybin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة هذا ما دون دشو يا أيها الناس ننا أمنا نولو دي وصم مويه كشايا أبغى مويه ناو سكلم الكلام كوننا أون ده ياو دك وبقول الله يا أيها الناس تشبينا ولوكان كشايا نسألني يا أيها الذين آمنوا وتمسا أبغى كما أدرسه مولا ما منهم مسك الداء لله نوب الليمانية نوب السبالي بكما ينكشين من مؤمنون دما أقول لا أبغى موينا uka to ten gwanzan uka fu dabara la an ye mumini ye ka sɔrɔ anw masa m'u jarabi wa an ye maaw jarabi ka kɔn u ɲɛ maa minnu nana u ka tile n'u ka na o ɲuman tile u ni manto minnu don u ni maa jugu kunbɛn na n'o ye kafiriw ye kafiri minnu jogo ka jugu an y'olu jarabi o mumini ɲumanw dɔnna o dɔn o nkalontigɛlaw dɔnna o dɔn wa o cogo kelen don hali anw yɛrɛ wagati min na n'i ye mumini ɲɛnama ye a bɛɛ dɔn n'a sɔrɔ i ye nkalontigɛla ye a bɛɛ dɔn o bɛna f'i ye ala m'an bɛnna sababa ma tuma komi ala ye adamadenw da k'u da o dacogo la sa ka dɔw jogo ɲɛ ka dɔw jogo jugu ka tila ka sigiɲɔgɔnya don u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn minnu ɲininen don sa an b'a fɛ ka kuma sabali de kan bi a di ko gɛlɛn ta min mahasini akhlaqil muslim alladhi yatahalla biha silamɛkɛ jogo minnu bɛ yen n'o jogow ka ɲi n'i sera k'o jogow don i la a bɛ k'i ma masiri ye a bɛ komi i parilen bɛ dulokiba ɲuman na a sɔgɔlen baga duloki donnen b'i kan na balimamuso fini ɲuman donnen b'i kan na sabara ɲumanw b'i sen na mɔnturuw bɛ yen masiri bɛɛ lajɛlen n'i b'a fɛ k'o sɔrɔ silamɛya kɔnɔ jogo minnu b'o di adamaden ma silamɛya kɔnɔ k'a fɔ nin de ye masiri ye masiri min tɛ bɔ i la diɲɛ ta o b'o bɔ i kan na nka sa n'i ye ala ka masiri sɔrɔ k'o don i la maa si tɛ se k'o bɔ i la n'i parila ala ka parila ma o de ye sibagatullah wa man ahsanu min allahi sibagatan n'ala y'a ka gala don i la maa n'a ye maa minnu dusukun dogi k'u ɲa a mana maa minnu jogo dilan k'u ɲa o de ye ala ka gala donnen ye diɲɛ masiri a fini u b'a bɔ i kan na dɔgɔyama sira fɛ ala m'an kisira kan daga ka bɔ o ma i bɛ kojugu de kɛ o b'i minɛ sira k'i waraka k'i kulukutu jɔ o b'a bɔ i kan na ni saya sera i ma o b'a bɔ i la walima i yɛrɛ na segin a kɔrɔ i n'a bɔ i mana fini i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen fini ɲuman caman kɛlen bɛ ka aramɔriw ni walisiw fa nka sa ale yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na n'i yɛrɛ ko k'a ka kelen don a kan na a tɛ sɔn fiyewu o dalen filɛ n'a o dun t'i kan na maaw t'a dɔn k'i cɛ ka ɲi n'o t'i la bon jogo min bɛ yen fɛn min bɛ yen fini masiri min bɛ yen n'o b'i la i n'o bɛ i ka diɲɛ labɔ kɛ i b'a bonya kɔnɔ i b'a cɛɲa kɔnɔ i b'a dawula kɔnɔ fo ka taa se saya ma n'i sara ye n'a bonya bɛ wuli a b'i lasama ka don alijɛnɛ kɔnɔ o de ye jogo minnu ni alakira y'o fɔ k'a fɔ o bɛ ko jogo 360 bɛ ala la ni silamɛkɛ ye kelen sɔrɔ a la
ka kɛ mumini k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ a dɔ ye an bɛna kuma o dɔ de kan jogo 300 ani jogo 60 min n'ala kira ko bɛ ala la ko ni silamɛkɛ min ye kelen sɔrɔ a la ka kɛ mumini ye ka da o kan k'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ o jogo an bɛna kuma o dɔ de kan an b'a fɛ k'o jogow de fɔli daminɛ sisan an ka waladaw kɔnɔ taalen sa bi an bɛ kuma min kan an b'a fɛ ka kuma sabali kan ani ko gɛlɛn ta ko gɛlɛn ta jogo ani sabali jogo ni silamɛkɛ y'o sɔrɔ ka don i kan na o ye masiri ɲuman ye masiri min n'o ka bon n'a fɔra k'i ka sabali i ka sabali ala jati de kosɔn n'a fɔra k'i ka ko gɛlɛn ta i k'a ta ala de kosɔn ka sabali diɲɛ kosɔn ka ko gɛlɛn ta diɲɛ kosɔn o ye diɲɛ de ye o bɛ ban o tɛ dɛ i b'a kɛ ala i b'a ta ala de kosɔn i bɛ sabali ala de kosɔn o misali ye jumɛn ye n'i bɛ dɔɔnin ɲini sisan i bɛ sabali parce que i bɛ ka dɔɔnin min ɲini a bɛ na ala dɔɔnin de d'i ma i bɛ sabali dɔɔnin ɲini kosɔn o ye kelen ye a misali dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye i bɛna misiri la i bɛna seli maaw bɛ yen maa minnu t'i fɛ i y'a faamuya nka i t'olu lajɛ i bɛna seli masa min ye i bɛ sabali o de kosɔn i tɛ kuma fɔ maa ye o ye dɔ ye a sabali dɔ ye jumɛn fana ye balimamuso i bɛ furuda la i bɛ furu fɛ i cɛ ka di i ye furu ka di i ye nka sa maaw bɛ yen minnu bilalen b'i kɔ maa minnu t'a fɛ i ka to furu in na wala u b'a fɛ ka sanga ni wagati bɛɛ u bɛ ko misɛnninw ta k'i sɛgɛrɛ ka sabali bari i bɛ furu min filɛ ala ka ko don i sabalilen bɛ k'a kɔ laban ma kɔnɔ ninnu de tɔgɔ ye ko sabali ala kosɔn n'i bɛ ala bato ka sabali a dɔ ye jumɛn ye ni seli wagati sera sisan e dalen bɛ kilima sɛri kɔrɔ walima i bɛ yɔrɔ sumalen na funteni bɛ misiri kɔnɔ nka sadi ala ka lɛri sera i ye ala ka lɛri ye yɔrɔ min kɔrɔ i wulila i ye seliji ta ka taa don misiri gonima in kɔnɔ k'i sigi ka wagati makɔdɔ ka seli ne tɔgɔ ye ko sabali a dɔ ye jumɛn ye fo nɛnɛ sera sisan misiri fajiri welela ji min bɛ yen n'i kan ka ko a la ji sumalen don e dun e man sanu i b'a fɛ k'i saniya ka taa misiri la ka sabali ka ji sumaya in n'i y'a dɔn i y'a ta a tɛ fɛn k'i la ka ji sumaya in muɲu k'i ko ka tila ka bɔ nɛnɛ sumaya kɔrɔ ka taama ka taa don misiri kɔnɔ nin de ye sabali ye ala bato kan ni dɔ ye ka sabali ko gɛlɛnw kan sa badama n'i sɔrɔ i ka sabali ni maa y'i neni i ka sabali ni nafolo tiɲɛ ser'i ma i ka sabali ni densaya ser'i ma i ka sabali jago tiɲɛn'i bolo i ka sabali parce que maa tɛ se ka fɛn kɛ maa la ko ala de b'a kɛ n'ala ye fɛn min latigɛ adamaden o de b'i sɔrɔ wa kullu amrin bil qada'i wal qadar wa kullu maqdurin fama anhu mafar diɲɛ ko o ko a bɛ kɛ ni ala ka kiiri n'a ka latigɛ de ye fɛn bɛɛ latigɛlen don adamaden ma boli yɔrɔ t'i bolo ka taa k'o dan ne bɛ n da so kɔnɔ bi a fɔra ko minɛnw bɛ na i y'i da so kɔnɔ a ma latigɛ n'i ka minɛn kisira o don a ma latigɛ k'a ka minɛnw n'a latigɛra n'o i yɛrɛ hakili lasigilen bɛ don min na de i bɛ bɔ a bɛ minɛ i bolo o don olu de o ye de tɔgɔ ye ko latigɛw n'olu minnu y'u sɔrɔ i ka sabali olu kɔrɔ n de tɔgɔ ko sabali sabali jumɛn bɛ yen n'u de bɔn i den sara sisan i ka sabali i teri sara i ka sabali muso sara i ka sabali ala ka latigɛw don ni ye sabali masibaw kan sabali jumɛn bɛ min ka bon o bɛɛ ye ka sabali ka ala kuta ye k'a to yen e muso ye cɛ ka ɲi finiw b'i la n'i y'i masiri ka bɔ kɛnɛma maaw b'i ye maaw ni bɛ k'i fɛ u bɛ ci bili maa min fɛ i k'a f'u ye ko a fɔ karisa ye ne bɛ siran ala ye o baara sina ma e filɛ ka min fɔ ne tɛ minɛ don dɔn alahu taala fɛ ne bɛ siran alahu taala ye ka bɔ o baara sina ma ka sabali ka ala kuta ye k'a to yen sanko aw denmisɛnninw i b'i ka denmisɛnya tan ni fila la fɛn bɛɛ se b'i ye fini ɲuman donni a se b'i ye i bɛ fini ɲuman don ni fini ɲuman donna ka taama kɔnɔ ni kamalenbaya o se b'i ye i b'o kɛ fini ɲuman donnen kɔ ka yɛlɛ yɛlɛnkanfɛn ɲuman kan n'o kɛra moto ye o se b'i ye n'a kɛra mobili ye o se b'i ye k'i to kɔnɔ ka ala kuta ye k'a to ye ala kosɔn nin de ye sabali nin de tɔgɔ ye ko sabali ka sabali ka ala kuta ye k'a to ye o de ka bon sabali tɔ fila in bɛɛ ye ka sabali masiba kan yɔrɔ densaya ka jugu nka ka sabali ka ala kuta ye k'a to o baraji ka bon ka tɛmɛ sabali kan nafolo tiɲɛ sabali kan densaya sabali kan muso saya sabali kan o tɛmɛnen kɔ ka sabali ka ala kuta ye k'a to yen a baraji ka bon ka sabali ka i ka bɛɛ kɔn misiri kɔnɔ i bɛ se o la i ka sabali ka ala kuta kelen to yen o baraji ka bon i ka taa a kadara ka bon i ka bɛɛ kɔn misiri kɔnɔ don o don fo ka saya s'i ma ye nin de tɔgɔ ye nin ye sabali mɔdɛli saba ye masa sabali yɛrɛ ye jumɛn ye amma saburu sabali yɛrɛ ye mun don fa huwa hubsu nafsi ala ma takrahu i k'i ni jagoya k'a sigi fɛn kan fɛn min ka go i ni ye nka sa laban y'i ma hɛrɛ ye ala ye fɛn dɔ fɔ walima ala kira ye fɛn dɔ fɔ k'a fɔ ko nin kɛ
n'i ye nin kɛ a laban bɛ taa kɛ nin ye i fa ye fɛn dɔ fɔ i ye i ba ye fɛn dɔ fɔ i ye ko i ka nin kɛ n'i ye nin kɛ n den a laban ye nin ye bon a ko dun daminɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ i k'i ni diyagoya a kan ala ko k'i ka nin kɛ n'i ye nin kɛ a laban ye nin ye ala ko k'i ka nin to n'i ye nin to a laban ye nin ye laban ɲuman o fɔra laban ɲuman bɛ jumɛn bɛ laban na n'i ye nin kɛ ko a laban ka ɲi alijinɛ parce que ala ka jɛ de bɛ na n'ala ka jɛ nana adamaden ma dɔrɔn a bɛ don alijinɛ kɔnɔ bon a tun tɛ sɔrɔ fiyewu f'a k'a sɔrɔ i ka sabali ka fɛn dɔ ye k'a to ye ala kɛra ko fɛn dɔ bɛ k'i ka sabali k'o ye k'o to ye n'i sabalila ka nin ko sina ye ka to a bɛ nin k'i ye n'i sabalila n'i ye nin kɛ nin bɛ k'i ye i ka sabali o kan n'i sabalila fɛn min ka go i ni ye kan k'i ni diyagoya ka sabali k'o kɛ i ni ka diɲɛ n'o baara sina kɛlen ne tɔgɔ ko sabali aw ihtimalul makruh fɛn min ka go i ni ye maa bɛ ka k'i la i k'i ni la sabali i ka se k'a ta a ka kun i fɛ don o don a tigi bɛ dɔ k'i la a ka kun i fɛ alakira sallallahu alaihi wasallam yala fɔra ye k'a fɔ kira ka lahalaw la ani maa dɔw tun bɛ sigi ɲɔgɔn na dɔw tun bɛ taa ŋɔni de ta ka na bila a ɲɛ n'a bɛ taa misiri la ŋɔni u bɛn'a da ka so da la n'a bɔra ŋɔni ka se k'a sen sɔgɔ dɔw y'o dilan k'o k'a la a y'a tigilamaw dɔn nabila nu ka kisa minnu n'anw b'olu lakali n'o fɔra an ye a bɛɛ alakira de y'a sayidina jibril de y'a bɛɛ ɲɛfɔ alakira kira y'a ɲɛfɔ sahabaw ye a fɔra ye ko nabila nuhu ka mɔgɔw tun b'a minɛ wagati dɔw la u b'a gosi n'u y'a gosi a b'u ɲɛna ko a sara a joginnen u b'a cɛ ka taa fili sununkun kan walima u b'a bila so kɔnɔ ka datugu a da la n'a kiri bɔra a ɲɛ la n'a wulila k'i sigi a bɛ i bolo ye ka jeli sara ka bɔ a ɲɛda la n'a ye bolo sara a bɛ jeli lajɛ n'a ye jeli ye a b'a fɔ ko ala yafa n ka mɔgɔw ma bari u bɛ ka fɛn min kɛ ne a ko a laban ye min ye o t'a dɔn n'o tun b'a dɔn o t'a kɛ n tɔgɔ ko ko gɛlɛn ta i ka ko gɛlɛn ta bi naw'in min ar-rida wa taslimi a tali dɔrɔn tɛ dɛ ala ne jɛnen bɛ maa karisa tɛ se nin ka kɛ nin kɛ ne la ne ka ala ka latigɛ tɛ o n jɛnen bɛ na e ka latigɛ kɔsɔn wa taslimi ala e bɛ ka ne jarabi de k'a lajɛ yala n bɛ sɔn i bolo walima n bɛ muruti ma n tɛ muruti ma ala ne kun b'i ka kiiri kɔrɔ n jɛnen bɛ n'a ye nka i bɛ ko gɛlɛn ta nin kɔsɔn i b'i ni sabali kojugu ka da nin de kan i jɛnen bɛ n'a ye kelen bɛ k'i yɛrɛ kun di ala ka kiiri ma fali muslim silamɛkɛ yahbasu nafsahu ala ma takrahu min ibadati llah wa ta'atihi silamɛkɛ b'a ni jagoya lasigi fɛn kan fɛn min ka gon a ni ye kabini ala bato la musa a b'a jagoya a ni jagoya kan de sun ka gɛlɛn dɛ silamɛkɛ b'a ni jagoya de a se ka sun n'o tɛ n'a y'i diya i bɛ sun n'a m'i diya i tɛ sun an bɛ wagati min na sisan foyi tɛ yen min maa bɛ se k'o jɔ i kan sariya tɛ yen min maa b'o jɔ i kan u t'i wele alikadi fɛ ko karisa ye silamɛ a banna ka seli u t'i gɛn ka bɔ bisi kɔnɔ ko e banna ka sun parce que i bɛ sun kɛ ala jati de kosɔn i k'i ni jagoya kan o ye sunkalo ye o tɛmɛnen kɔ an bɛ wagati min na n'o ye funteni wagatiw ye ko maa ka baraji sun kan a fɔra ko ala kɛra tun bɛ tile saba sun minnu kɛ e ka o tile saba sun tile ka jan wagati min i k'a sun funteni ka bon wagati min i k'a sun tile ka bon wagati min a filamanw i yɛrɛ b'a yɔrɔ n'i m'i ni jagoya kan n'a y'i diya i sunnen i bɛ se k'i to mɔgɔw cɛrɔ ka dumuni kɛ i sunnen maa t'a dɔn ko e sunnen don nka se i b'a dɔn a dumuni ma i b'a fɔ ko ne sunnen don i b'o min kɛ k'i ni jagoya ka sigi a kan ala bato silamɛkɛ ka ni bɛ se ka bila ala bato kan ani ala ka sariya nɔminɛni de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ lajɛlen ye ni fɛn fɛn nana n'a sɔrɔ misali la sisan fɛn dɔ nana fɔ maaw bɛ k'a kɛ a bɛ ka kɛ i ye sariya ɲininkali kɛ nin bɛ bɛn wa a tɛ bɛn n'a fɔra fɛn min bɛ bɛn sariya kɔnɔ ka ban i k'o kɛ hali ni maaw ko k'u bi u ɲɛ ŋɛnɛ bɔ i la a la k'u b'i kɔrɔfɔ a la i t'o lajɛ o i b'i ni diyagoya maaw ka kɔrɔfɔli kan ka da ala bato in kan ka tugu ala ka yamarukan kɔ kan fɛn dɔ nana ko nin man ɲi ko sariya bannen don a ma a man di ala ye n'a sɔrɔ hali n'a ka di ye i b'i ni diyagoya k'a ye k'a to yen mun na bari a fɔra k'a ka bɔ alahu taala ye i b'a to o de kosɔn k'i ni lazimini dan bɛɛ la bato sira i b'i ni bila la kana se ka bɔ a kan fiyewu parce que ka fɛn daminɛ k'a dabila o ye bataramaya de ye maaniya y'o de ye ka fɛn daminɛ k'a dabila o tɛmɛnen kɔ wa yahbasuha silamɛkɛ b'a ni hubusi duna ma'asi la kana sɔn ka ala kuta dayɛlɛ a ye fiyewu ala kuta ko i b'a a hubusi ka bɔ olu ma azza wa jalla masa min ka bon n'a se kɔrɔtalen bɛ ni adamaden man ka ala kuta
fala yasmah laha bi iqtirabiha silame ke kana je innima akamado ala kutala sango kake kana sonde akamado ala yere sango kake na amadu ala wala ya'zan laha fi fi'liha mahma taqati lidhalika bi tabiha ikana je innima fiu akala kutako barake amana je inni chugo maw be ka kɛ cogo o cogo kana taa maaw nɔfɛ kana taa i ni nɔfɛ bari i ni n'a cɛ parce que ni jogo yɛrɛ de ye min ka d'a ye maa ka tugu o kɔ ni o ye ni yɛrɛ jogo ye min ka d'a ye a b'e minɛ i k'o baara kɛ a ye wa hashat lahu hali ni fari fonina ka taa ala kuta ma i kana sɔn o tɛmɛnen kɔ yahabasuha alal bala ni jarabina kow nana k'i ni hubusi a ka sigi o kɔ idha nazala biha tuma min ala nana ka jarabina ko ye ka jigin o kan fala yatrukuha tajza kana ni to ni jarabina ko na ka jɔrɔ kojugu parce que maa dɔw bɛ yen ni wari tiɲɛ kɛra dɔrɔn o bɛ jɔrɔ f'a bɛna kɛ dɔw la limana tiɲɛ ye wari mana tiɲɛ dɔw bɛ jɔrɔ kojugu f'a bɛna kun da limana tiɲɛ dɔw u t'a dɔn ko ala ka latigɛ dɔn ni den sara dɔw bolo walima muso sara dɔw bolo dɔw bɛ jɔrɔ kojugu f'a a tɛ se ka a bɛ kɛ a tigilama tɛ se k'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ ni ala kuta gansan tɛ ka ni to parce que dɔyɔrɔ min n'i b'a la n'a tiɲɛn'i bolo ka n'a jɔrɔ minɛ dɔyɔrɔ n'a tiɲɛn'i bolo ala de y'a di ala de y'i bila a kunna a bɛ se k'a bɔ si la k'i jarabi n'a ye ka n'a lajɛ n'a façon bɔr'i bolo kana jɔrɔ a kan wala tɛ saga o tɛmɛnen kɔ ni ko y'i sɔrɔ ala ka jarabina la i kana dimi parce que dɔw bɛ dimi ala kɔrɔ de idil jaza kama qala al hukama ala al fa'iti afatun dɔnnibagaw ye kodɔnnaw ye min fɔ kodɔnnabaw ye kuma min fɔ olu ko ni fɛn min taara ka maa dan ni ko k'i bɛ jɔrɔ fɛn taalen kan i y'o jɔrɔ minɛ a k'o ye masiba ye wa alal mutawaqqi'i sakhafa fɛn min bɛna a mana fɔlɔ i jɔrɔlen bɛ k'o minɛ o ye hakili dɔgɔya ye wa sukhtu alal aqdari mu'atabatun lillahi alwahid alqahhar ala y'a ka latigɛ k'o kunsi ma i ka dimi n'i dimina o kɔrɔ a bɛ komi i bɛ ka Alahu Taala de jalaki masa min ye masa kelen ye karabali masa don masa wa huwa fi kulli dhalika musta'inun bi dhikrillah silamɛkɛ n'i sabalila k'i ni lasabali ka bila alabato kan k'i ni lazimi a kan i y'i ni lasabali masibakow kan i jɛna n'a ye i y'i ni lasabali ka alakutaw kow ye k'a to yen i b'o bɛɛ kɛ i miiri bɛ Alahu Taala kɔ i bɛ ka Alahu Taala deli ni ala sɔnna ma o ye sara bɛ d'i ma sara min n'o ka bon i ye ala batoli min kɛ o tɛmɛnen kɔ fɛn b'i ɲɛ fɛn min n'o lasagolen bɛ sabali dunkew ye kabini barajibaw la ani sarabaw la Alahu Taala yɔrɔ o tɛmɛnen kɔ n'i bɛ nin fɛn fɛn kɛ ni ko nana i k'i miiri jigin ni alakuta ko don ala ye bagabagali kan min fɔ ka da alakuta kan i k'i miiri jigin o kɔ fɔlɔ parce que n'i ye ala kuta ala bɛna dimi kɔrɔ n'ala dun dimini kɔrɔ fɛn min bɛ ala mana dimi maa minnu kɔrɔ so min lasagolen bɛ ka bila olu ɲɛ n'i y'i miiri jigin o kɔrɔ ani ala kuta dunkew olu ka so ye yɔrɔ min ye n'i y'i miiri jigin o kɔ kabini lazaba la laza min bɛ maa dimi yankata min n'a bɛ maa tɔɔrɔ ani yankata gɛlɛn min bɛ yen i k'i miiri jigin k'a fɔ Alahu Taala ka latigɛw kɔni bɛ boli ala ka kiiri n'a ye fɛn min kiri adamaden kan o bɛɛ ye tilennenya ye Alahu Taala yɔrɔ a ka kiiri bɛɛ n'a y'a boli kɛ i b'a kɛ diyagoya de n'ala ka latigɛ nana jɔn sabalila o i jɔrɔla o latigɛ in kɔni bɛ kɛ masa n'i sera ka sabali saraba bɛ d'i ma n'i ma se ka sabali masiba bɛ d'i ma o de kosɔn ni ko nana i ka sabali i sabali ni sabalibaliya i y'a faamuya min latigɛlen don ala fɛ a b'i sɔrɔ o tuma n'i sabalila i bɛ baraji sɔrɔ n'i sabalila i bɛ saraba sɔrɔ n'i sabalila i bɛ Alahu Taala ka jɛ sɔrɔ n'i banna ka sabali i y'a kuma fɔ yɔrɔ k'a caya masiba de bɛ d'i ma Alahu Taala fɛ bari maa maa b'a jira ala la yeri min kɛra bɛ ma a bɛ dɔ wɛrɛ di a bɛ ko wɛrɛ k'i la min ka jugu ni fɔlɔ ye kuma sabali baabu ale ye baabu belebele de ye walamma kana as-sabru wa adamu al-jazai min al-akhlaqi allati tuktasab wa tunalu بنوع من الرياضة والمجاهدة فالمسلم بعد افتقاره إلى الله تعالى أن يرزقه الصبر فإنه يستلهم الصبر
بذكر ما ورد فيه من أمر وما وعد عليه من أجر كم السبلي أني السبلي بليا jogo do jogo minnu ni maa b'u kɛ u bɛ sɔrɔ ni kolo sabali bɛ sɔrɔ ni ka kololi ye n'i y'i jija k'i ni kɛlɛ sabali bɛ sɔrɔ ni kɛlɛli ye i ni kɛlɛ parce que jihadu ye façon fila ye jihadul asghar wal jihadul akbar jihadu ncini ni jihadi ba jihadu ncini ye adamadenw ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka da diinɛ la o ye jihadu ncini ye jihadu ba ye jumɛn ye adamaden ka ni kɛlɛ ka da alabato kan ka ni kɛlɛ a ka se ka sabali nin de ye jihadu ba ye sen do alakira ni sahabaw u taara jihadi dɔ kɛ u seginna ka bɔ jihadi kɛ yɔrɔ min tuma min a ko ma ko raja'na min al jihadi al asghari ila al jihadi al akbari ko an seginna ka bɔ jihadi ncini na kana jihadi ba ma sababu ko jihadi ba ye jumɛn ye a ko ni kɛlɛli a ko jihadi ncini ye jumɛn ye ko kafiru kɛlɛli i bɛ muru ta i ni cɛfarin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a b'i faga ko n'o y'i faga i bɛ don alijinɛ kɔnɔ o ni kafirikɛ y'i faga i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ye kafirikɛ faga i bɛ baraji sɔrɔ bon ni dun ni y'i faga dɔrɔn i bɛ don jahanama kɔnɔ ni adamaden ni n'a y'a faga o ye kɔrɔ ye de fɛn min ka di ni ye n'i tugur'o kɔ n'o diyara i bolo fɛ dɔrɔn tubi bonda bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ fo k'i ni kɛlɛ de min ka d'a ye k'a bala a la i ka to k'a lamɛn ko nkalon k'o man ɲi a tɛ bɛ silamɛya la i k'i ni jagoya ka nkalon ye k'a to yen i ka to i b'a lamɛn k'a fɔ ko jɛnɛya k'o man ɲi a tɛ bɛn silamɛya la a bɛ fɛn min tiɲɛ adamaden ye minnu fɔra i k'o mɛn i ka tila k'i ni jagoya kɛlɛ a k'o ye k'o to yen namimaya ka maaw bila ɲɔgɔn na i k'o lamɛn k'a fɔ a bɛ f'i ye k'olu tɛ bɛn silamɛya k'o haramuyalen don i k'i ni jagoya kɛlɛ k'a bɔ a ma maakɔrɔfɔnkɔ fɛn min b'o la junumu na i k'olu lamɛn maakɔrɔfɔnkɔ kelen ani jɛnɛya 36 de dɔyɔrɔ ka kan bon maakɔrɔfɔnkɔ dun a ka nɔgɔn bi ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan hali ka tɛmɛ sogo mɔni dunni kan parce que i bɛ baroda o baroda la dɔ na dɔ kɔrɔfɔ i kɔrɔ i tulo b'a la e yɛrɛ k'a daminɛ walima a wɛrɛ k'a daminɛ walima maa kana aw sigilen sɔrɔ ka n'a daminɛ bon n'i dun da donn'a la dɔrɔn i kumana a tigi la maa kɔfɛ n'a ye i bɛ junumu sɔrɔ a junumu kelen ni jɛnɛya 36 de ka kan jɛnɛya kelen dun junumu ka bon dɛ bon i k'o dɔn i k'i ni kolo k'i ni kɛlɛ ka bɔ a kan n'i bɛ kɛlɛ cogo di n'a fɔra k'a man ɲi n'a da ko k'a bɛ yɛlɛ n'u mɔgɔw ko k'u bɛna da yɛlɛ i sigilen na dɔrɔn i k'i da bɔ a la walima i ka wuli i ka wuli ka bɔ o yɔrɔ la i kɛra a daminɛ o yarɔ i sigilen n'u y'a baro fɔ i sigilen ɲɛna i yɛlɛl'o nɔfɛ ka ban ni a tigilamaw ye junumu min sɔrɔ o ɲɔgɔn bɛ di fɛnɛ ma bari a kuma fɔli diyara i ye f'i yɛlɛla n'a sɔrɔ i bɛ sigida min na maa se ka wuli ka bɔ a yɔrɔ la misali la a bɛ kurun kɔnɔ a bɛ mobili kɔnɔ a bɛ avion kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna walima jama wele bɛ ka sigi ko ba dɔ kun kan i se ka wuli n'a kuma fɔra n'i y'a kɔni ye dusukun na junumu t'i la o yɔrɔ la nka i yɛrɛ ka baroda la baroda min se b'i ye ka wuli ka bɔ yen maa tɛ fɛn f'i ye i k'i sigi i sigilen bɛ u y'a kuma daminɛ i ma se k'a fɔ o ma ko k'a dabila i ma wuli n'i sigilen kɔni tora dɔrɔn junumu mana sɔrɔ i b'o ɲɔgɔn sɔrɔ tuma maa b'i ni kɛlɛ de ni kɛlɛ bɛ kɛ ka ni kololi ye jumɛn ye ala ko taa ka di ni ye fo ka s'a dan na i bɛ bana minɛ a n'a cɛ ala bato ka go ni ye fo ka taa s'a dan na i b'a jagoya bila a kan nin de k'i ni kolo ani k'i di kɛlɛ ye ala kuta o ka di ni ye fo ka taa se a dan na i bɛ bana minɛ ni ni ala kuta cɛ ala bato ka go ni ye fo ka s'a dan na i b'i ni jagoya bila ala batoli kan nin de don nin de ye riyada wal mujahada bon n'i dun b'a fɛ silamɛkɛ yɛrɛ i mago bɛ ala la a k'i garisɛgɛ sabali la tuma n'i y'o kɛra fɛn minnu fɛnɛ nana n'i b'a fɛ ala k'i garisɛgɛ sabali la n'i y'a ŋaniya ta ka ala sɛgɛrɛ dɔrɔn fɛn minnu bɛ sabali fɛnɛ la ala b'o i hakili lajigin o kɔ n'i sabalila fɛn min bɛ di sabalibaga ma a b'o ɲɛ f'i ye a b'i miiri jigin o n'a ɲɔgɔn kɔ kuranɛ kɔnɔ parce que a ko man yu'min billah yahdi qalbahu maa n'i dara Allahu taala la ala b'i dusukun kana
ka taa fɛnw ɲɛdɔnni ma fɛn min n'i ka hɛrɛ b'a la n'i dara ala la ala b'i dusukun ka na ka taa fɛn ɲɛdɔnni min ka tɔɔrɔ bɛ fɛn min na n'a y'a ɲɛ f'i ye i bɛ bɔ a cogo min fana a b'o sira nɔgɔya i ye parce que kuranɛ nana n'a ye kuranɛ ko ya ayyuhal ladhina amanu asbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun constitution min bɛ yen silamɛw bolo n'i b'a baara kɛ n'i tɛ fɔ a kɔ fiyewu o de ye kuranɛ ye anw ka dusturu de ye kuranɛ ye fɛn min don n'i y'a kɛ i bɛ fɛn fɛn k'a kɔnɔ i bɛ t'o baraji dafalen sɔrɔ i ɲɛ kuranɛ kelima kelen bɛɛ harafu kelen o harafu kelen b'a la a bɛɛ nɔrɔlama don n'i y'a fɔ i da la dɔrɔn a nɔrɔlama de bɛ taama ka taa fo ka taa se a bɔra yɔrɔ min na n'a sera o yɔrɔ la e min y'a fɔ a dɔnnen don k'e de y'a fɔ